Muhammadu Suleiman Jakite ni ale ye ɲɛmaa ye nin waati na n'a ka cɛdenw Adama Kita Keta Kita Jalo u ye Musa Mara lamɛn kunu ani kunungo u y'a yira sa k'a fɔ lamɛnni in senfɛ baara a kɔni kun cɛla pewu biji ta banna la kunungo ka bɛn ni selifana waati ye o waati kelen na biji ale sɛbɛn a ka PV Musa Mara ye fɛn fɛn fɔ ale y'o bɛɛ da Musa Mara kan ka taga n'a ye sigida 4nan procureur fɛ yen n'o ye procureur Ture sabula ale de ye a ɲini biji fɛ k'u ka Musa Mara wele k'a ɲininka k'a kɛ daluya ni daluya ye k'o du u ma u k'u ka baara kɛ ka na ni a ye biji kunfɔlɔ don olu ma sɔn ka Musa Mara mara u bolo sabula mɔgɔba don u dalen don a la u y'a bila ka taa so nka kunu fala ye Musa Mara segintɔ a kelen ma na dɛ Maître Muntaka Tall ale farala kan ka k'a ka solandonbaga ye ka lasiraliw k'a fɛ sabula o fana yamaruyalen don sariya la hali n'i taara biji la sa fala ye n'i kan ka ɲininka ko la u b'i ɲininka i tɔgɔ ni jamu na u bɛ se k'a f'i ɲɛna fana i nalen min filɛ an fɛ yan nin ye telefɔni b'e bolo wa i somɔgɔw wele i k'a fɔ k'i bɛ anw de fɛ yan ni avocat b'i bolo o wele walima i fɛla mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ fɛ o ka na wa o fana wele o ka na a ka kɛ o ɲɛna pour que a kana dɔn k'a fɔ ko i b'i kunfɛ sabula kuma dɔ la a bɛ se ka daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ bon n'e ma fɛn fɔ mɔgɔ ye e taara to yen ten o nana laban k'olu bɛ e mara e marala ye e ka dugu sokɔnɔw wulila k'o jɔ ko karisa bɛ mini karisa bɛ mini donc a kɛ kun y'o ka bɔ a la biji baara bannen pewu Maître Muntaka Tall n'o ye soladonbaga ye ale farala tuguni Musa Mara kan fala ye u y'u kunda Ture fɛ yen kan wa nin bɛɛ la polisiw de bɛ taa n'u ye han a gardelen don parce que a tɛ fɔ ko bɔn k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayi polisiw de bɛ da i kan ka taa n'i ye procureur fɛ yen n'u taara n'i ye procureur fɛ yen olu bɛ papier di PV di procureur ma i n'i ka avocat bɛ don maa minnu nana n'i ye n'o ye polisiw ye olu b'u sigi fo ka taa baara in bɛɛ ban n'a banna tuma min procureur bɛ sɔrɔ ka min kɛ a b'o kɛ nka kunu procureur fɛ yen u ye Musa Mara lamɛn fala ye heure 3 fo heure 3 ni tilancɛ ɲɔgɔn na min ye Maître Muntaka Tall ye a bɛɛ kɛra ale yɛrɛ sigilen ɲɛna ale yɛrɛ Mara bilasira kosɛbɛ yaasa a ka se ka ɲininkali ninnu jaabi Muntaka Tall fana ka bataki kɔnɔna na a ko maaw ye weleweleli kɛ ka ɲininkali kɛ ko a ko bɛ cogo di a ye min bila a ka compte Twitter sanfɛ a ko Premier ministre kɔrɔ Musa Mara ko ale ye garisigɛ sɔrɔ ko ka fara a kan ko nka k'a ɲuman segira ka taa a ka so ɲininkaliw kɔfɛ ɲininkali minnu n'u barika bonyana kosɛbɛ nka k'a kɛra bonya ani karama kɔnɔna na brigade biji maaw fɛ cogo min procureur Ture fana fɛ yen k'a kɛra bonya ni karama kɔnɔna na o cogoya kelen na Maître Muntaka Tall ye min sɛbɛn a ko Musa Mara hakili sigilen don a ja ma tigɛ a ye ɲininkali fɛn fɛn kɛra a la a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi basigi ni lafiya ni hakilisigi kɔnɔna na ko nka ko in tɔ o bɛna wolo min na k'o na fɔ mɔgɔw ɲɛna don nataw la ko sabula o ma dɔn fɔlɔ keba an sera ka ɲininkali kɛ ɲininkali min y'a to caman tun y'a fɔ ko a nɔ minɛnen don nka a ma bila kaso la u b'a fɔ min ma nanzarakan na ko détenu non poursuivi o tɛ procureur yɛrɛ de ma tila a ka baara la parce que ni procureur y'i lamɛn n'a dalen don i la ale fana bɛ se k'a fɔ k'i ka t'i ka so ale b'a ka sɛgɛsɛgɛli tɔw lataa fan wɛrɛw fɛ o bɛ kɛ e kɔ nka n'a mago ser'i ma a b'a fɔ ko karisa a ye na yaasa an k'a tɔ da ɲɔgɔn tulo kɔrɔ o ye fɛn fila de ye soit ne ma i nɔ minɛ an ye fɛn minnu fɔ bisikili minnu ta ka ɲɛsin ma o tɛ sen kan i bɛ se ka taa i ka ciw la a bɛ se ka mun fɔ ɲɔgɔn na a b'o fɔ walima a b'a f'i ɲɛna bɔ karisa ne y'i nɔ minɛ nka nin don in de y'i ka kiiri don ye n'a y'a ja keba a b'i bila ka taa kaso la n'a y'a ja a b'a fɔ k'i ka t'i ka so fo kiiri don donc procureur ma tila a ka baara la pewu Musa Mara ma nɔ minɛ a ma jalaki fɛn ma fɔ a ma fɔlɔ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min nka baara bɛ sen na procureur yɛrɛ ka yɔrɔ la n'o ye Ture ye n'ale tilara a bɛ Musa Mara de ladɔnniya ani a ka avocat ka sɔrɔ an tɔw bɛ sɔrɔ ka bɔ a kalama donc baara in kɛra tan de Musa Mara yɛrɛ ko a ka bɔlɔlɔ sira fɛ a ko kunungo tuguni ko a lamɛnna ko nka ko a bɛ Ala fo ka Ala tanu ko a ɲuman segira ka taa a ka baarakɛyɔrɔ la ka taa a ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ k'a ka baaraw kɛ ko maa bɛ yen n'u bɛ k'ale dɛmɛ k'u ka da Mali sariya la u ka to sariya kɔfɛ
u k'u hakili sigi k'u hakilina kɛ kelen ye an bɛɛ lajɛlen ko an dalen ka to ala la a ye nin de kuma fɔ kunungo ɲininkaliw bannen wa sɔgɔmada in na a b'a ka ciw la fo ni procureur mago sera a ma kuma min na o la an bɛ sɔrɔ ka ko tɔ dɔn anw ye min sɔrɔ a la o de ye nin ye kiiri kunda Musa Mara yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira fɛ Maître Muntaka Tall ye min ci an ma kunun an ka groupe an ka WhatsApp kɔnɔna na Twitter la k'a ye min sɛbɛn o de ye nin ye wa an ti tɛmɛ o kan an bɛ dan o yɔrɔ la sabula kiiri ko de don faranga t'a la bolomafara ko t'ale la n'o tɛ i yɛrɛ bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ o cɛ ma ye dɛ procureur b'a fɔ ko e y'o daluya bɔ mini i tɛna n dɛmɛ baara in na sa i ka n bilasira dɔw fana ye ɲininkali kɛ Keba ko kun jumɛn na ko Ture de bɛ ka nin kɛ cybercriminalité bɛ yen procureur min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na a bɛ procureur 7 bɔ bi n'i ma fili 9 yɛrɛ parce que commune 6 bɛɛ lajɛlen na tribunal fɛn fɛn bɛ yen tribunal de grande instance fɛn fɛn bɛ yen procureur kelen bɛ yen police spécialisée fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na n'o police spécialisée 3 ye n'o farala dɔ in kan o ye 9 ye u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ o ye cour d'appel procureur de ye ale de ye a fɔ Ture ye ne ye nin ye bɔlɔlɔ sanfɛ Musa Mara ka fɛn na n b'a ɲini fɛ i ka Musa Mara wele i ka taa n'a ye bisi mɔgɔw fɛ yen u k'a lamɛn i ka tila k'i ka danganiya k'a kan a ko kan ka kɛ cogo min na i k'o fɔ ne procureur général ɲɛna o de ye Balobo Gindo ye donc mɔgɔw bɛ ka ɲininkali kɛ Ture m'a ta ka wuli k'a ta a yɛrɛ senfɛ mais a fana ɲɛmaa de bɛ a la o de y'a fɔ ko a ka nin baara in kɛ an y'o fana sɔrɔ sɛbɛnw na minnu sera ka fara ko in kan donc pour que mɔgɔ caman bɛ ka ɲininkali kɛ parce que tiɲɛ na cybercriminalité ka domaine don nka n'i y'a jateminɛ wulikajɔ dɔ kɛra waati dɔ la Bamakɔ kɔnɔna na mai kalo tile 3 a mankan cayara procureur général yɛrɛ ye papier bɔ k'a ɲini procureur tɔw fɛ u ka wulikajɔ kɛ ka jamana lakɔlɔsili baara hukumu kɔnɔna na u ka jateminɛw kɛ fɛn minnu ye majɛw ye yɔrɔ la yaasa u ka se ka wulikajɔ kɛ ka se ka baara kɛ a ko hukumu kɔnɔna na an ye mun sɔrɔ a ko la o de ye nin ye sariyatigiw bɛ dɛ Keba nin y'anw ka fandantanni ye an bɛ se ka min fɔ an bɛ dugawu kɛ sa Musa Mara ala k'a ɲuman bɔ nin ko in na